Ba de kɛ ko fɔlɔ ciden ka dumuni cogo, a tun bɛ dumuni da tabali de kan ka dumuni kɛ wa u bɛ duguma? Hadisa bɛna, ciden ma dumuni kɛ tabali kan abada. An bɛn'o kalan Riyadu kɔnɔ, adabul akli. A hadisa sahalen bɛ, ciden ma dumuni sigi tabali kan abada ka dumuni kɛ. Ciden tun bɛ dumuni kɛ mɔgɔ majigilen dumuni cogo de, k'a i sigi duguma, k'a ka dumuniminan sigi duguma ka dumuni kɛ. Ciden tun bɛ dumuni kɛ o cogo de la. A ma dumuni sigi tabali kan abada ka dumuni kɛ a kan. O bɛ Riyadi kɔnɔ, hadisa bɛ. Donc i ko a ka ɲininkali filanan, ko ɲininkali filanan ko ni mɔgɔ min bɛ kafiri jamana la, e ye silama ye, i ma silama sɔrɔ kafiri jamana in na, silama muso sɔrɔ k'a furu, i bɛ se ka kafiri muso furu wa? Bon, an bɛ min fɔ silama kafiri jamanaw sigili la fɔlɔ, ciden ko ana bariyun min kulli muslim yuqim bayna ajhur almusrikin. Nin ye hadisa sahalen ye. Ciden ko ne barilen bɛ silama kelen kelen ma, silama min bɛ sigi kafiriw cɛ la. Hadisa nacogo, silama min bɛ sigi musirikiw cɛ la. Mais dɔnnikɛbaaw ye nin bila: n'a y'a sɔrɔ e bɛ kafiriw cɛ la, i bɛ musirikiw cɛ la, i tɛ se k'i ka diina yɛrɛ de kɛ, i ka diina ka jɔsen bangalenw i tɛ se ka olu kɛ, a wajibira e ka e ka hijira ka bɔ yen. Mais n'a y'a sɔrɔ e bɛ se ka i ka diina jɔsen bangalenw kɛ a ɲɛma kafiri jamana la, i tɛ bali o la, donc hijira t'i ka wajibi o la. Ni darura ni haju nana, i bɛ se ka sigi yen n'i ka darura n'i ka haju hakɛ. An'u ye saratiw kala, a ka sɔrɔ diina diina gɛlɛn b'i bolo, ni kafiriw ka sahawati n'u ka subuhati n'i tɛ don o la. A ka sɔrɔ diina, i ka diina i y'a faamu, a ka girin i bolo. A ka sɔrɔ doni sabatilen b'i bolo n'u tɛ se k'i ɲagami, k'i lasika i ka diina la. Diina b'i bolo min b'i bali ka don u ka nidungɔw la, parce que nidungɔ kɛ yɔrɔw de don. A ka sɔrɔ diina hakɛ b'i bolo min b'i bali ka kɛ ka don u ka nidungɔw la. A ka sɔrɔ doni fana b'i bolo min b'i bali ka don u ka subuhatiw la ani u ka ko ɲagambilenw. Ani fana darura ka sɔrɔ, darura de k'i lase, a ka sɔrɔ darura de y'i lase. Donc ko nin sarati n'u sabatira, i ma bali i ka diina la, i bɛ se ka sigi yen. Donc san'a k'a ka ɲininkali jaabi, an bɛ nin de fɔ: silama kelen kelen ne a sigilen bɛ kafiri jamana la, an bɛ Ala de deli, Ala ka nɔgɔya k'u ye, ka wasa ni kaaru d'u ma n'u bɛ se ka na sigi silama jamanaw la. Bon, ni e bɛ awa kafiri jamana la o cogo la, e yɛrɛ bɛ, e ye silama de, e ko e bɛ kafiriw cɛ la, donc a ɲuman i bɛ fɛɛrɛ kɛ cogo min, min ye yahudiya musow ani nasaraw ka musow, a dagara silama k'o furu dɛ. Silamɛya sariya y'a ladaga an k'o furu. Mais depuis Umaru ibn Khattabi tile la, a ko silamaw ma, a ko muminiw ma, a ko silama muso cayara, kafiriw ka muso a y'o furuli ye k'o to yen. K'a fɔ mɔgɔ bɛ sɔrɔ jamana dɔ kɔnɔ diɲɛ kɔnɔ sisan ko silamamuso tɛ yen e bɛ min furu, ha, o ka gɛlɛn dɛ. An bɛ min fɔ a tigi ye, a ka silamamuso ɲini k'a furu. Hali n'a bɛ silamamuso furu jamana wɛrɛ de k'a lase a yɛrɛ ma, a k'o de kɛ. Kafirimuso furuli, yahuda ni nasara, dagara dɛ. Mais dɔnnikɛbaga, diɲɛ laban dɔnnikɛbagaw y'a fɔ, an bɛ tile min na, fanga tɛ silamɛw la, fanga bɛ kafiriw de la. Depuis fanga bɛ silamɛw la, mara b'u bolo, Umaru ye balili k'a la. A ko silamamuso cayara, a ye silamamuso furu, a ka kafirimuso furuli to yen. Janko sisan dɔnnikɛbaaw y'a yira fanga tɛ silamɛw la sisan, silamɛw maralen de don. Ni e ye kafirimuso furu, ni a ma se e cɛ yɛrɛ ma, denw kɔni t'i ta ye. Hali n'a ma se e ma, denw tɛ e ta ye. Fanga b'ale de la, i b'ale de ka jamana la, ale de ka mara b'i ka mara b'ale de bolo, olu de ka loi bɛ marcher e kan, denw kɔni t'i ta ye. A bɛ denw bɔ i bolo. Awa, caman yɛrɛ, e yɛrɛ de tɔ t'i cogo yɛrɛ la. A caman yɛrɛ, e yɛrɛ de tɛ se ka to i cogo la mɛnɛ, a bɛ e yɛrɛ de yɛlɛma fɔlɔ. Ni a ma hari e yɛlɛma, a bɛ taasi dɔw k'i la. Awa, denw kɔni tɛ k'i ta ye. Donc an bɛ min fɔ a tigi ye, a ka fɛɛrɛ bɛɛ de kɛ. Jamana jamana bɛ sisan silamamuso bɛɛ a diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ sisan, n'i ko i bɛ silamamuso furu i ka jamana la ka lasi yɛrɛ ma, gɛlɛya t'a la, i b'a kɛ. A k'o kɛ. Kafirimusow furulen, a k'a ye ka to yen, kolokolo ni kasara min b'a la nin diɲɛ laban na. Ah. Ah? Mm. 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 Bon, ko nin ye min ɲininka, wari biye minnu, a bɛɛ ye sefa de ye, a bɛɛ ye sefa de ye. Mais ale, i b'a sɔrɔ ale kɔrɔla ou bien a tigɛra, e tɛ se ka don sugu la fo i ka taa falen banki la. Mais n'i taara, aran de bɛ yen, i bɛ se ka taa fo fajiri ka tile kɛ a faleli kama. Minnu bɛ na sugu la, n'u b'a falen, a k'u caya ɲɔgɔn na, u bɛ daga wa? Nin masayila min filɛ nin ye, an y'a bahasu dɔnnikɛbaaw ka fatawa kɔnɔ. U ko tant que wari ni wari in baara de ma bi ka bɔ yen, tant que a bɛ compter ko sefa de don, a bɛ compter ko a bɛ dun, a bɛ compter ko a bɛ baara kɛ, a tigɛra cogo cogo, n'a b'u falen ɲɔgɔn na, a kan'u caya ɲɔgɔn ye, a bɛɛ sefa kelen de. Hali n'i bɛ tɛ tile de kɛ banki la, taa tile kɛ, o ka fisa i ka iriba minɛ, a tɛ bɛn. Dɔnnikɛbaaw ko wari kɔrɔ min ni dɔnnikɛbaaw y'a falen fɔ, wari kɔrɔ min k'u bɛ se ka falen ɲɔgɔn na, mɔgɔw ka faamu, dɔnnikɛbaaw kan bɛ de. Misali la, faramali ma tiɲɛ wa? Faramali tɛ baara kɛ sisan. Bon, sisan ni faramali biyew bɛ mɔgɔ min bolo, e nana ko i b'u ni sefa biyew de falen ɲɔgɔn na, dɔnnikɛbaaw ko faramali in kɛra komi papier de sisan, a kɛra komi minɛn de, baara tɛ ale kan. Donc cogo bɛɛ, a bɛ daga i k'o ni sefa feere ɲɔgɔn na k'u caya ɲɔgɔn ye, parce que nin tɛ compter wari ye tuguni, nin bɛ komi minɛn de, a bɛ komi papier de. O ni sefa bɛ se ka sefa kɛ ko sa k'u caya ɲɔgɔn na, parce que ale ka baara banna pewu, baara tɛ kɛ n'a ye tuguni. Mais wari kɔrɔ baara bɛ kɛ n'a ye, ko a tigɛra de ou bien a sinna de, mais toujours a bɛ minɛ bankiw la, a bɛ dun, sefa de don, a tɛ daga a k'u falen ɲɔgɔn na k'u caya. Dɔnnikɛbaaw ye min fɔ a la, o ye nin de. Bon, ko o dɔ an kumana juyew kan, ayiwa, mariage bo ni fɛnw kan, ko minnu bɛna telefɔni fɛnw kɔnɔ wa, mariage ni ballon ni fɛnw minnu bɛna, an bɛ min fɔ, nin bɛɛ ye kafiriw ka hakilina de ye ka silamadenw sogola, ka silamadenw sogola. Silamaden, i sogola ni fɛn ye i ka telefɔni kɔnɔ, i ka diina nafa bɛ min na, n'i ka diɲɛ nafa, silamadenw kan kɛ, parce que telefɔni min filɛ nin ye, dɔnnikɛbaaw ko salahu ju haddaini, muru dala fulalama de don, muru da fulalama o de don. N'i y'u baara hɛrɛ la, a bɛ hɛrɛ kɛ, n'i y'u baara juguman fana la, a bɛ juguman kɛ. Donc silamadenw, aw k'a yɛrɛ sogola ni ye ka baara kɛ n'u ye a ka diina de kɔnɔ. Kafiru bɛ fɛn minnu bila la pour k'aw sogola ka bɔ a ka diina la, k'aw sogola ka bɔ a ka diina ɲɛɲini la, k'aw sogola ka bɔ ala kosuma la, k'aw sogola ka bɔ a ka diina wajibiw ma, aw k'a yɛrɛ sogola ni aw yɛrɛ a ka telefɔni kɔnɔ n'a ka diina de, a n'a ka diɲɛ nafa bɛ min na. Minnu ye balonw ye, minnu ye nin juyew ninnu ye, Ala ye muminiw tanu: walladhina hum ani lagawi muaridun. A kana kɛ haramu yɛrɛ. Ala ko fɛn o fɛn ye fɛn lankolon de ye, i ka diɲɛ nafa t'a la, i ka diinɛ nafa t'a la, mumini b'o ye k'o to ye dɛ. Hein? Ni ɲininkali cayara dɔrɔn, a janyana dɔrɔn, ne bɛ ɲina. Awɔ, i ka ɲininkali fɔlɔ yɛrɛ jumɛn ye? Taamaden, an bɛ min fɔ ko taamaden, e bɛ taamadenya de la, i taara sali misiri la alimami nɔfɛ, i kan ka fila de sali ou bien i bɛ naani de sali. Ciden ka sunna ye min ye, taamaden ni salira alimami nɔfɛ, alimami min tɛ taamaden ye, i bɛ naani de sali, i bɛ naani de sali a nɔfɛ. Dɔnnikɛbaaw ko hali n'i y'a sɔrɔ a ye fila tɛmɛ, sali fana de fila fila tɛmɛna, e bɛnna fila laban de la alimami bolo, ni alimami ye salamu bila, kana salamu bila dɛ, wuli i ka fila wɛrɛ nati. Fama adrakitum fasallu wa ma fatakum fatimu. Donc ni kɔni i ye awa sallira alimami nɔfɛ, alimami min ye sigibaga ni taamaden tɛ, i bɛ naani de salli. Mais ni e taamaden de kɛra alimami ye, i bɛ fula salli. Sani i ka don salli la, i b'a f'u ye, ne ye taamaden de dɛ, n bɛ fula de salli, n bɛ salamu bira, aw b'a ta dafa n'aw yɛrɛ ye. Donc Abdulayi ibn Abbas ɲininkara nin ya ko nin de ciden ka sunna ye. Taamaden ni kelen bɛ salli, i bɛ fula de salli. Ou bien ni e de kɛra alimami ye, i bɛ fula de salli ni jama ye, jama b'u ta tɔ dafa n'u yɛrɛ ye. Mais ni e sallira ni alimami de nɔfɛ, e b'i ta de dafa. O de ciden ka sunna ye. Ciden yɛrɛ tuma min a nana fatihu Maka, n'a ye arakan fila salli ni makankaw ye, a b'a fɔ makankaw, a y'a ka salli timmɛ, an ye taamadenw de. Ciden bɛ fula salli ka salamu bila. Donc o ye ɲininkali fɔlɔ jaabi ye. Filanan, an delila k'o jaabi yan. Kiliyan ka na e ma, a ye minan dɔ fɔ, minan in tɛ e bolo, a b'i sigiɲɔgɔn bolo, e ka wele a ka na n'a ye, e ka feere nin ma. An ko ni ciden ko la yabiyu ma laysa indaka. Hakimu bin Hijami de ye ciden ɲininka nin na. A ko ne ye commerçant de ye, kiliyanw bɛ na n ma ka minɛn dɔ ɲininka n bolo, minɛn in tɛ ne bolo dɛ, mais ni kiliyan bɛ bɛn a la ka wari minɛ a la ka taa minɛn in san kiliyan ka wari la ka na feere kiliyan in ma, n bɛ tɛ minɛntigi ka minɛn d'a ma, ne bɛ n ka tɔnɔ ta. Ciden ko la yabiu ma laysa indaka. A ko minɛn min t'i bolo, kan'o feere mɔgɔ ma. Donc nin tigi ye min fɔ, ale taara minɛn ta, ale ye dɔ de wele, a nana ni minɛn ye. O nana ni minɛn min ye, minɛn sɔngɔ dafalen t'ale bolo. Ale ka don min na a dafalen sɔngɔ in tɔ min na kiliyan na, k'a fara a ka wari kan ka taa minɛn in wari di, o kɔfɛ k'a feere kiliyan na, o tɛ bɛn. I ni kiliyan kana bɛn a la, i kana a ka wari minɛ. I n'a kana bɛn a la, i kana a ka wari minɛ. N'i yɛrɛ taara minɛn san n'i ka wari ye, baasi t'o la. O kiliyan nana minɛn dɔ ɲininka i bolo, i ko a banna ne bolo, mais n bɛ taa a dɔ ta ka na. E taara, i n'i ka warijɛ taara, i ko minɛntigi ma, n mako bɛ nin hakɛ la, a y'a jate ka d'i ma, i y'a ka wari d'a ma, a bɛ daga i kana ka na feere nin ma, parce que nin kɛr'i ta ye kaban, i ye nin san. Ou bien wari yɛrɛ t'i bolo, i dɔnbaga de don, i taara i ko karisa, nin minɛn dɔ ye hakɛ nin hakɛ commandé n bolo, wari tɛ ne bolo, mais n bɛ nin hakɛ ta a juru dɔ na, a juru dɔ na. A ye minɛn ta o, a ma minɛn ta o, e ka wari de bɛ ne la sisan. I bɛ minɛn ta juru la, ni ni minɛn nana juru la o wagati, e y'a ta juru la, e ma kiliyan ka wari minɛ ka taa, e taara ta juru de la. Donc i nana feere kiliyan ma, dagara i ka tɔnɔ minɛ nin na, parce que nin kɛr'i ta ye, i y'a ta juru de la, i ta de don, baasi tɛ nin na. Mais e ka kiliyan ka wari de minɛ ka taa minɛn san n'a ye, an u bɛ minɛn san ni bɛ ti e bolo, a to i ka minɛ kiliyan na ka taa minɛn san n'a ye, ka segin ka na feere o ma, ka na feere a ma k'i ka tɔnɔ bɔ a la. Ciden ko wala yabiu ma laysa indaka, a ko min t'i bolo kana feere mɔgɔ ma. Ahan. Han? Bon, ko mɔgɔ min a b'a ka bɔnbɔsi di ka fini jigi alikabakuru fura duguma a ka mɔgɔw ka ɲɛsiranya kama, o bɛ don fulankafoya laban la. Nin ye de la ta'ata li makhluqi fi ma'siyatil khaliq, i ye haramu de kɛ. A tɛ daga i ka danfɛn bato danmasa kutali la. Ciden ko innama ta'atu fil ma'ruf. N'i y'a ye ne ko a ye batoli kɛ, a kɛra bangebagaw, a kɛra ɲɛmaaw, n'a ko ni ko a k'u bato, a k'u bato n'u y'aw ɲamara ni ɲuman de ye. Mais mɔgɔ tɛ bato Ala sɔsɔ ni Ala kuta la. Wala ta'awanu alal ismi wal udwan, mɔgɔ tɛ mɔgɔ dɛmɛ junubu ni yaada la. Donc mɔgɔ t'i ka bɔnbɔsi di bangebaga kama. Hali ni bangebaga ko i k'i ka bɔnbɔsi di, kan'a di. N'a ko n b'i gɛn, n'i m'i ka bɔnbɔsi di, n b'i gɛn ka bɔ n ka so kɔnɔ, i ka bɔnbɔsi to i la k'i ka i gɛn. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasibu. Ni mɔgɔ o mɔgɔ siranna Ala ɲɛ, Ala bɛ bɔda d'i ma i ka kow la, a bɛ garijɛgɛ yɔrɔ la i yɛrɛ t'a miiri i ka garijɛgɛ bɛ bɔ yɔrɔ min. Donc a tɛ daga i ka kabilaw, i ka mɔgɔw. O don an bɔr'u la ayaw la, o ko seegin kan'u suganti Ala kan, i fa kana suganti Ala kan, i denw o cogo la. N ye ko seegin fɔ o don. Ni mɔgɔ o mɔgɔ ye nin suganti Ala kan, i sigi ka Ala ka lajaba makɔnɔ. Ani Ala ka jangakata. Ala de ko bonbosi ka bila. Ni e ka bangebaga n'i ka mɔgɔ ko a di, i y'a di. I y'i ka bangebagaw n'i ka mɔgɔ suganti Ala kan. I sigi ka Ala ka jangakata kɔnɔ. Ala ka jangakata ani mɔgɔw ka lajaba juman ka gɛlɛn. Ala ta de ka gɛlɛn, Ala ta de ka bon. Donc mɔgɔ si kan'i kun don Ala ka lajaba kɔrɔ ko i bɛ hadamadenw ta to yen. Donc n bɛ min fɔ o yɔrɔ la o ye de, a tɛ daga i k'i ka bonbosi di hadamaden si kama. A tɛ daga i k'i ka fini jigin alikabakuru furu duguma hadamaden si kama. Parce que n'i ye hadamadenw ka hakilina suganti Ala ta kan nin yɔrɔ la dɔrɔn, lajaba de bɛ sɔrɔ ka bɔ Ala fana fɛ. O bɛ kɛ lajaba sugu min fana ye, ne t'o dɔn, e t'o dɔn. Mɔgɔ k'i yɛrɛ kɔlɔsi ninnu ma. Bonbosi filɛ, alihamudulila, majahabi naani bɛɛ de bɛnna kan ko bonbosi dili ye haramu ye. Ciden ka hadisa sahalenw bɛɛ, ayaw bɛɛ, kurana ayaw bɛ bonbosi bilali la, hadisa sahalenw bɛ bonbosi bilali la. Majahabi naani bɛɛ bɛnna kan ka bonbosi di haramu de don. Donc mɔgɔ si t'i ka bonbosi di bangebaga kama. I kan'i ka finiw jigi kabila ni bangebaga kama. N'u n'i bɛ bɛn, u n'i ka bɛn. N'u n'u tɛ bɛn, Ala ta, i k'u bila o yɔrɔ la. N bɛ min fɔ y'o de. Ni i tugur'u kɔ yan, i ye haramu kɛ, i ye jurumu kɛ. A to kelen ko mɔgɔ dɔw bɛ, mɔgɔw dɔw bɛ k'olu bɛ injila kalan pour u ni nasaraw bɛ se ka débat kɛ cogo min ka huja jɔ o kan. Dɔnnikɛbaaw y'a yira minnu ye injila marali, a tɛ bɛn injila minnu bɛ diɲɛ kɔnɔ sisan, silama ko k'u b'u karan, i b'u mara, parce que nkalon dilalenw de don. Injila min yɛrɛ jiginna Isa kan, a tɛ nin ye. Tawureta min jiginna Musa kan, a tɛ diɲɛ kɔnɔ. Injila min jiginna Isa kan, a tɛ diɲɛ kɔnɔ. Minnu b'u bolo nin ye, badalu wa xayaru, nkalon dilalenw de b'u bolo nin ye. Injila in yɛrɛ bɛ taa duuru la sisan. Injilu Mata, Injilu Baranaba, Injilu Murukoso, a ka ca. Injila bɛ taa duuru la, sini si tɛ kelen ye. Dɔnnikɛbaaw ko injila min hali n'a jiginna Isa kan dɛ, min b'a kɔnɔ n'a ma tuuse, a b'an ka kuranna kɔnɔ. Min b'a kɔnɔ fana n'an ka kuranna y'o tuuse, hali ni e y'o kalan, nafa jumɛn b'a la? N k'o de y'a to ciden yɛrɛ balo la, Umaru bin Khattabi ni Tawureta papiye dɔ nana ko ciden ma ko nin ye Tawureta de. Ciden diminana, a ko amutawahikuna bima jitu bi ya ibn Khattab. A ko Khattabi den, yala ne ni min nana aw ma, a sika de bɛ aw la wa? Wallahi walladhi nafsi biyadihi law kana akhi Musa hayya ma washahu illa itibai. A ko ne ni min nana, o sika de bɛ aw la? Wallahi n balimakɛ Musa, n'a bɛ ɲɛnamaya la sisan, a bɛ balo la, a ka diinɛ in t'a wasa bara fo a ka tugu ne de kɔ, fo a ka tugu ne de kɔ. Ni Isa yɛrɛ jiginna diɲɛ laban, a tɛ baara kɛ n'a ta ye o, a bɛ baara kɛ ni ciden ka sunna de. Donc a man kan silama ko i bɛ injila minnu bɛ se ko b'u kalan k'u mara. Tiɲɛ min b'u la, o bɛ kuranna kɔnɔ. Nkalon min b'u la, kuranna y'o tuse. I ka kuranna n'i y'o kalan k'o faamu, delila ni huja, wala yatunaka bi masali illa jinaka bil haqqi wa ahsan tafsira. Ala yɛrɛ de fɔ, a ko ciden ma, a ko kafiriw ni misaliya ni kuma si tɛna i ma fo ni Ala fana bɛ na n'i ma ni tiɲɛ ni kuranna kɔnɔ ani tafsiri ɲuman. Mɔgɔ ni mɔgɔ mɔgɔ ye nin kuranna kalan ka faamu a ɲɛ ma, mɔgɔ ni nkalon tɛ bɔ yɔrɔ yɔrɔ ni ta k'o kari. An ma Bunabasa ka kuma fɔ, n ko don dɔ Bunabasa ko setani t'a fɛ mɔgɔ si ka sa k'ale bɔ. E ko Bunabasa, o kun ye mun ye? A ko ne bɛ Madina yan, ni mɔgɔ min bɔra kɔrɔn fɛ i ni bidiya nana ne Bunabasa ma Madina yan, n b'a faga ni ciden ka sunna ye. Ni mɔgɔ min bɔra tilebin na i ni bidiya min nana Madina yan, ne Bunabasa b'a faga ni ciden ka sunna ye. Ni n'a bɔra bɔɲa fan na i n'a nana, n b'a faga ni sunna ye. Ni n'a bɔra saheli, n b'a faga ni sunna ye. O de y'a to setani b'a fɛ ne ka sa. Kuranna kalan, i ka ciden ka sunna kalan ka faamu. Donc n'i ye ninnu faamu, linjila min jiginna Isa ka, tiɲɛ min b'a la, o bɛ kuranna kɔnɔ. Min fana ye nkalon ye, ou bien min fana tuuseren b'a la, o tuusera, nafa t'o la. Mais a man kan i k'u sago k'u b'u kalan, u lasago k'u b'u kalan, a k'u kana t'i fili ka soboha don i dusukun kɔnɔ, ka soboha don i dusukun kɔnɔ. Ou bien ni e y'u to i kɔfɛ, i denw bɛ se ka na u ta k'u kalan, olu tɛ cogoya dɔw la. A bɛ se ka kɛ sababu k'i den dɔw kɛ nasara yɛrɛ ye o ko sugu. Donc silamɛw k'u yɛrɛ kɔlɔsi a ma. Dɔnnikɛbagaw b'a fɔ kɛ ko dɔnnikɛbaga ɲuman ɲumanw, o yɛrɛ a tɛ komi i ka lasago dɛ. Min ye dɔnnikɛbaga ɲuman, dɔnnikɛbaga sabatilen, diinɛ hakika b'a bolo, dɔnni hakika b'a bolo, n'o n'a ɲɔgɔnna ko ni b'a fɛ ni nasaraw ka débat kɛ k'u ka injila ta ka muraja k'a bila pour n'u b'a fɛ ka nkalon min fɔ, ayiwa, hari injila kɔnɔna la, n'i bɛ se k'a fɔ a ye nkalon fɔ hari injila kɔnɔ, a tɛ nin yɔrɔ la nin cogo la. U ko ni dɔnnikɛbagaba min y'o laɲini ko muraja pour n'u ka sigi ka aradu k'u kan, o n'o ɲɔgɔnna baasi t'a la. Mais sira tɛ di silamɛ mun ma k'a k'u ka injila mara. Ah. Bon, nin kuma o dɔ ɲininkali in posera, n ma sɔn ka jaabi de. Ninnu ye kow de ye, maloya kow de. Mɔgɔw bɛ se ka mɔgɔ dɔnnikɛbaa wele ka ɲininka ninnu na dɔrɔn, a ma se ninnu ka fɔ antenne kan quoi. Ale ka ɲininkali ye mun ye? Ko dɔw de don ko olu bɛ baransa, olu bɛ ɲɛgɛn min na, jama ɲɛgɛn de don, jama de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ɲɛgɛn kelen na. Bon, ko fajiri kɔfɛ ale bɛ jɛ, a b'a hakɛ to, ale bɛ jɛ a ka muso nɔfɛ ka bɔ to ka bɔ ka taa ko ɲɛgɛn na, ko maloya b'ale la, ko ayiwa, mɔgɔw bɛ a miiri ko ale ka kafoɲɔgɔnya ka ca, o maloya b'ale, o saame b'ale la, ko n'ale ye sarabeti ɲigin ka don n'a ye a ka so kɔnɔ, a bɛ se ka janaba ko n'o ye. La, inna Allah la yastahi min alhaqi. N ka furumuso de don, i ka mɔgɔ de don, maloya ko tɛ nin na. Ala ka diinɛ matarafali na diinɛ jɔli, maloya ko t'o la. Sarabeti ɲigilen tɛ se ka mɔgɔ ko janaba la. I taa i ko ɲɛgɛn na, i ka t'i ka janaba ko, ji k'i farikolo yɔrɔ bɛɛ sɔrɔ, o de ye wajibilen b'i kan. Bon, ni ɲininkali sugu yɛrɛ jaabili ye, an t'a fɛ k'o kɛ yɛrɛ, parce que mais a bɛ fɔ antenne la, ni ɲininkali posera, an tɛ nin jaabi, an tɛ nin jaabi. Mɔgɔw bɛ vocal bila n'aw fana la ko minnu bɛ ɲininkali in pose, anw tɛ ɲininkali in pose to mɛn, mais e b'a fɔ ko an t'a jaabi, o kɔrɔ na fili b'an na quoi. Donc o la mɔgɔw k'u yɛrɛ kɔlɔsi. An y'a dabɔ diina ninnu de ka faamu. Nin ko sugu ninnu, mɔgɔw kana ninnu dɔn antenne la ni diɲɛ bɛɛ b'u lamɛn. Ah. Aleykum salam. Ah. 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 Ko n balimamuso dɔ ko i bɛ se ka fani san k'a don, i bɛ mun kɛ n'a ye? I bɛ sali n'a ye. Bon, ko ni i fatura k'a ko a ka k'i ka kasanke ye, ko a ka ca a bɛ fɛn ɲa i ye, parce que ale ɲana i b'a kɛ bato min kɛ ni fini ye, o tɛ wa? N'a donn'i la, a bɛ se ka fɛn ɲa i ye. Nin ye hakilina fu de ye. Fo mɔgɔw ka dɔn a diin tawqifiya, diina yɛrɛ delila de. Mɔgɔ si kana fɛn créer i yɛrɛ ma ko ni ne ye nin kɛ, fasamantiya b'a la ni baraji b'a la, tant que kuranna ni sunna ma f'u ye. Kuranna ni sunna de bɛ fasamantiya sabati fɛn dɔ la, ka baraji sabati fɛn dɔ la, mais ka hakilina tɛ se ka baraji ni fasamantiya sabati fɛn dɔ la. Ni e ko e salira n'a ye, i bɛ sali min kɛ, a b'i nafa. N ko i bɛ se ka Ala kota k'i to a kɔnɔ fana. N ko i bɛ Ala kota ni fini in fana ye, i bɛ Ala sɔsɔ n'a ye, i bɛ jurubuw kɛ n'a ye fana. O a tɛ kunko las'i ma o fana la wa? Est ce que i dalen b'a la i bɛ junubu ni Ala kuta min fana kɛ ni fini ɲɛ, o kɛ, o fana tɛ se ka sababu ka kunko las'i ma kaburu kɔnɔ wa? Ni a kɛra e ka hakilina de ye. Donc ninnu ye hakilina baaraw de ye. Doloki ye doloki de ye, ale ka baara ye k'i ka farikolo de sutura dɔrɔgu bɛ k'i masiri n'a ye. Mais kaburu kɔnɔna gilolen bɛɛ dɛ, an y'a fɔ cogo min, ma diinuka wa ma nabiyuka wa ma rabbuka wa ma diinuka wa ma nabiyuka, i bɛ nin saba de ɲɛɲininiw ka ɲuman ka don kaburu kɔnɔ. Yusabbitu Allahu alladhina amanu. Bilqawli sabiti fil hayati dunya wa fil akhirah wa yudillu llahu jalimina. Ala ko ne Ala, mɔgɔ minnu ye muminiw ye, n b'u lasabati diɲɛ kɔnɔ. N'u bɛ kuma, u bɛ kuma ɲuman de ni kuma telilen de fɔ diɲɛ kɔnɔ. N b'u ka nɛnw sabati lahara fana. N'u bɛ kuma, u bɛ kuma ni tiɲɛ u ka kaburu kɔnɔ. Mais ni mɔgɔ mɔgɔ ye tɔɲalikɛla de ye, ni junubu ni tɔɲali de donna kaburu kɔnɔ, n b'i lafili ka kumaw ni ka jaabiw ma de. Kaburu kɔnɔna bɛ dila ni baara ɲuman de, limaniya ɲuman, tawhidi ɲuman, ciden ka sunna batoli ɲuman, ala fahamu salaf salih, ka ala ko ɲɛɲini k'a dɔn, ka tawhidi ɲɛɲini k'a dɔn, ka baara kɛ n'a ye, ka silamɛya ɲuman ɲini, silamɛya min ye silamɛya sahalen ye, k'o ɲini ka balo kan, ka ɲɛnamaya kan, ka sa o kan, ka ciden dɔn, ciden bato cogo ɲuman k'o dɔn, ka ɲɛnamaya kan, ka sa o kan. Ninnu de bɛ kaburu ɲɛ hadamaden ye. Fini tɛ, fini ninnu tɛ fufalati. Hali kasanke min bɛ don i la, n ko kasanke in bɛ wa tumuw ni wa joli ni nɛn de b'o tiɲɛ, foyi a t'a nafa. O de y'a to Abubakar Sidiki, tuma min a fatura, a ko wa an ka fini min filɛ nin na, nin banabagatɔ ni fini min filɛ nin na tɛ, a ye nin ko ka fini dɔ fara nin kan dɔrɔn, a k'i kasanke a la. Aw ko Abubakar, i don an ka kura kɔni ko i la. A ko ayi, a ko ɲɛnamaya de ni kura ka kan ka tɛmɛ su kan. Ninnu bɛ taa, ninnu ye joli ni nɛn ni tumu de ta ye. O donc an bɛ min fɔ, ani baara ɲuman de ka don kaburu ninnu kɔnɔ. Nin hakilina sugu tɛ dɛ. N ka naamu fini, n ka kasanka la o, ni n ka dɔrɔki bɛ misale, n ka kasanka la o, nafa si tɛ ninnu na. Fo a ka saba in de ɲɛɲini a ka ɲɛnamaya la, ka balo kan, ka sa o kan. O de bɛ kaburu jaabu nɔgɔya aw ye, ka kaburu nɛɛma di aw ma. Mais ninnu tɛ, finiw ni fɛnw tɛ. Ah ah, subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.